Dabadé, Modibo Keïta né le 4 juin 1915, Ouya Fara le 16 mai 1977, Bamaroya. Daba Keïta Dendo. Mie Daba Wolo, Oto Koma Sera Keïta. Kouye Ninde, tout à la tata. Ida sera belébélément. Homme du 21 décembre 1949 à Yako. Joseph Samba Dendo. Marguerite Dendo. Philippe Fado. Auguste Fado. Mariam Sankara Chedo. Thomas Sankara. A eu coup d'état que le 4 août 1983. Ouya Fara en octobre 1987. Le 15 octobre 1987. Saya Kofe a trouvé Kangafo. Kewale ni Djigo. Président Kakaye. A Betise Kakaye. Na tun bekera ye do tun te do arjana kono do kata jahanaba kono president sugu mi manadia ko jakuma o sugu nyema ye nyina te ta saninge o dugula president ne ma to ka vienga be me ka to kala kali na te me ka to ka ke ne ma alpha ya ye ne fama ye parce que ne fa bangera 1920 alpha ya sara le 10 octobre 1912. Ne Famal Samori Touré. Samori sera le 2 juin 1900. Mais au tobe kangafo. Saya ya dun mais kewale betoka la kali. O de langa betoka meka ke na temeka toka. Abetoka meka fo na temeka toka. Ko yeninde tutala tatala. Ne madele ga vieni nganegele ngaya nasira ngoche ba pembembe ni bi wasone ashima saka dranga besara marfa. Thomas Sankara Marfa de Afrika, Kadhafi Marfa de Afrika, Amilcar Cabral Marfa de Afrika, Martin Luther King Marfa de Afrika, Capitaine Mariam Wabi Marfa de Afrika, Patrice Emery Lumumba Marfa de Afrika, Mahatma Gandhi Marfa de Afrika, Malcolm X Marfa de Afrika. Ninche Bilibili Nunu Abesarani Marfa de Capitaine Mariam Wabi. Oui, après le 18 octobre 1977. Martin Luther King le 4 avril 1968. Kara Memphis Télis a trouvé Kangafo. Kewale Ninjugo. Noi Jegro Fou de Bibolo. A Kakaye, Nga Betise Kakaye. Mami Mekuma Laoyabati Gidon. Président Sori Kasoke, c'est le maréchal, le général de Diko Boubulado. Yana Kadia Ambi, Aguera Ambi, Diara Minuna Ulutara Ambi, Ode Horonyani Dambi. Nasira Biwaru Bekangata, Kangata Diko Magui. Président Kasoke ni dia cara nyiningali nyinya beke kebaliko kunina diara adamanjara sumbala bae nere nyina beke nere ko yeninde doba maga saika fuli be zena ika fuli be ambe adama benjara fu ka kuyate sege si babis kuyate balaira ko be kanga ta chokomi ambe kanga ta kokoladi Fango Tienfo, Hasimi Kadine, ni Seganya Samuange Jamana Nguna Pase Jamana Jolado. Anani Sisa Anyado Kabo President Kalo Kamfolate, Atlenenu, Abaka Jamana Fe, Nateken in Chocola. Laji Keita Transition Sanduru de la Gaduna Jamana Jumana. O Jamana Te Buba Fane Cook Sanduru Dira Transition O Jamana Makaduna Kono. Niger. Sali Djoubo coup d'état que Tanja la Kalo Kononto, à élection organisée à Tara, Yissoufou Nana. ATT, tout le monde dit, Animabo de, Kalotani Nani, Anikabako Zumana Sako, où y a organisation, où y a élection, élection Yorodeke, à Ikodo, Santa Mautara Samangananae. Djongunda, transition, Kalotani Nduru, Sanduru, où est mandat électif. Au combat de CDAO te soumao. Nous, Lila, Boubapane, Angabo CDAO la, Angabo Imoala.
Nambora imoa la ambe papier de dessin. Nambora CEDEAO la ambe tami. Niya ibe bo kola oba soro isinga kene. Ibise ka koke. Anti se ka koke. Mali budget era 2150 milliards. Dépensé que 2600 milliards. Milliards que me oramba bomi. Présent 600 milliards mi manquent amba bomi. Ni France m'a dit, Union européenne, nous m'a dit, Amérique. Ni jo, kasro senyuma mi koro. Ante masi suki ibra bagi falenka. Ambe kanga ta koko de la, koko. Awa ambe tai. Fembe mabo anga bo CEDEAO anga bo imo ala uluta kalama. Namora imo ala manga franc bise ka kere sangile sanfla. No kondo anga kaife tika duranga dessin kala. Abe minea. Hari moribo bora français vala. 1900 le 1er juillet 1962 anona framaliena. Mengo kofe moribo ministre de blakata français. Kata lui nègre ni dowro pour kata anga franc se ka garanti par la banque française. O de tu ni que me placé pas o que me nani framalien. Francis a garanti. Guinée wari na bora Guinée d'après zéro. Ate dundu na euro sini Guinée te. Franc Guinée. Ate dundu euro sini Guinée te. Pour bolu fi. Depuis coup d'état que la ministre Kelente kata la CEDEAO Delhi. Olu de beta Guinée. Parce que pour bolo. Premier producteur mondial de bauxite, la Guinée. Richou B. Chinois B. Turku B. Haru ya embargo ka ulube na duma pasi ulube kangu ka sanunu ka fembo. Antaru. Nambora sisa joma anda me irishua. Irishu masuwere koro kumate ko ka dauma. Obuseka minampera ma. Mais irishu te jate les pays développés. Aïe. Les grandes puissances mondiales n'y a pas irishu tala. Économie sur le plan économique, Atala. Amérique, Japon, Chine, ainsi de suite, France, Italie, Canada, pour le débat là. Pour vous les G7, G8. Nebise Kaminfo, assimilé, Anakamoro. Nous clubena nyare. Hasimika fanga blah. Ni élection menacée kalora kabo fanga la ka toja ubulu. Malien ba tabe 10 ans ke Mali kuma. Pasa kadai. Mais ni chokola tise ka toy. Era ko maro ko bisanction be bi fura foitala. Olu tala ko sanduru. Utala ka tatu ko ministre ko sansa ba. Utala Alassane ko da we yela de la we sigula de. Nera tumbe kanga u deme nuko be sangene de mem dina be président nous be ko betabi jon kama malika mais min fois assimilé akanita politicien de deuxième degré là nous be tanyini nawde maliko tede wallahi nous be tanyini nawde u be me kanga fois simitana wallahi ta e man tergere shogal nabe kuma har nabe ta jita jifiena président kota asimi tumeta ngaude adala ko colonel u keleme ka yoro bemne o biaw sago sorola wala durugi ba tungu masara ka bunya sisa benama fenga dide we memi ko asimi ko maréchal koti amma fala de anta be banasimi kata amba fa katoya na se katoya ni chugo yala non. Jamais de la vie, maman ya foye kaluntika, wallahi atisi. C'est d'ailleurs nous besoin de 6 mois ou 1 an. Ame doa uga kwa so 3 ans. Abetise kakeo. Har na dana ni mama bako asimi ni che. Ye jamana era ma horo nya da makaka dignité dama. Mais politiciens de second degré minumbi no faire. Nous tout me couler là. Oui, plein bako asimi ma ya no kana hera la. Biolu de bito mais ne ba fait comme info allez sogal kelenu allez tuma boko tle kelente fara 18 mois kan odo abe position odo be kanga jamana macroni show
makele sisan u ye jamana bɛɛ coloniser k'a bɛɛ kɛ colonel u tɛ se bi 5 ans bɛ se ka fɔ cogo di e b'a kɔnɔ k'e tɛ se k'a fɔ ko ka ca donc jamana ko tɛ pɔsida ko de don a b'a fɔ Sogɛli ka maaw ye ko maréchal ko ten ne tɛ siran Sogɛli ye ne tɛ siran a ka maaw ɲɛ aw se ka foyi fɔ ne ye mais an bɛ tiɲɛ de kan an bɛ taala cogo min an bɛ taala kogo de la an tɛ se CEDEAO la an tɛ se UEMOA la walahi an tɛ se ni maa ma ko an bɛ se a ye nkalon tigɛ Rwanda bɔra n ko Rwanda ka franc de b'a bolo Mali ka franc b'a bolo wa CEDEAO nkanw de mɔgɔw b'a fɔ ko CEDEAO formera la hali o kuma in a kuma de fɔra mais mɔgɔ 2 de CEDEAO initiative bɔra mɔgɔ 2 de la u bɛ Musa Tarawele fɔ tiɲɛ tɛ CEDEAO initiative bɔra maa 2 de la Buba Kante Buba Fane Yakubu Gowon Ghana fɛn a tɔgɔ Nigeria président ani Yaya Dema initiative bɔra mɔgɔ 2 de la a kuma nana fɔ Bamakɔ yan awa a ma créé yan ni n y'a mɛn mɔgɔw dɔ da CEDEAO sigira Mali la o ye nkalon ye CEDEAO créera en mai 1975 Lagos n'aw tɛ tariku dɔn aw b'a ɲininka an k'a fɔ aw ye maa ma ko CEDEAO créé a ye nkalon tigɛ awa initiative bɔra mɔgɔ 2 de la Yakubu Gowon ni Yaya Dema ni kumana CEDEAO créera yan CEDEAO ma créé CEDEAO créera Lagos de en mai 1975 n'a sera i tɛ se doni min kɔnɔ ka n'i kun digi a kɔnɔ sinon bi armée bɛ kan ka yɛlɛ en puissance a ka d'an ye Hasimi bɛ baara la a ka d'an ye mais nin cogoya a tɛ taa a tɛ tɛmɛ kan wo fɛ dɛ maa maa y'a fɔ k'a bɛ se ka tɛmɛ a ye nkalon tigɛ mais n'o de don an ka bɔ CEDEAO la an tɛ se ka bɔ wa an ka bɔ an tɛ se kabako don. Tuma min an donna CEDEAO la Guinée kaburu ye coup d'état kɛ Dunbiya a ma bɔ tile kelen ka minisiri kelen ci k'a fɔ a ye taa deli kɛ a ma taa olu de bɛ taa sɔrɔ yen hali sini a ma sɔn ka dati fɔ mais an ye dati fɔ 18 mois tɛmɛna hali n'an b'a fɛ dɔ ka fara a kan c'est pas comme ça hein président Buba Fana ye ka saga ye 200 ni ne taara fɔ Farzu ko n b'o sa 2000 e bɛ kuma ne fɛ yan aw bɛ fɛn ɲini san 5 bɛ taa fɔ transition si ma kɛ Afrique kɔnɔ ko san 5 hali maa aw bɛ Côte d'Ivoire ta fɔ a ma kɛ ten o Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo sigira fanga la 2002 rébellion créera élection ma se ka kɛ u taara Marcos 1 Marcos 2 ka taa Burkina mais o y'a sɔrɔ élection kɛra k'ale sigi o mandat kɛra ko sisan an b'a fɛ élection ka organiser ka ɲɛ a ye opposition wele u ye gouvernement sigi o ni nin tɛ kelen ye dɛ transition si ma kɛ Afrique kɔnɔ ko san 5 a ma deli ka kɛ Mali dunan bɛɛ ni maa maa y'a fɔ a ye nkalon tigɛ Niger kalo 9 ATT 14 Jongunda 15 capitaine John Rawlings a ka transition fɔlɔ kalo 4 a ye fanga ta Lima min y'i sigi a tilala ka na le 31 décembre 1981 ka coup d'état kɛ k'i sigi pendant 20 ans c'est comme ça jamana ye hami bɛ Asimi la hali o n'a y'a ka discours la mais bɛɛ b'a dɔn ko c'était un patriote a b'a ka jamana fɛ mais nin cogoya tɛ dɛ n'a b'a fɛ ka maliyɛnw ɲɛji cɛ n'a b'a fɛ aw min b'a fɛ a ka k'a ye a bɛ tenni bila de komi ATT y'a kɛ cogo min komi Modibo Sidibe y'a kɛ cogo min a b'an ka sariya sɛbɛn kɔnɔ ni sɔrɔdasi b'a fɛ ka kɛ président kalo 6 i bɛ tenni bila ni fanga ka dayɛlɛ a bɛ se ka o bila san 10 a b'a bila jamana kunna mais nin cogoya la a tɛ tɛmɛ maa maa y'a fɔ ko nin dumuni in bɛ tɛmɛ kan o la a ye nkalon tigɛ san 5 u tilala ka boli ka taa ko san 3 hali n'a ko san 2 u tɛ sɔn hali san 2 CEDEAO tɛ sɔn a ka d'an ye dɛ u ka san 10 kɛ mais a bɛ gɛlɛya kumamugu dama dama Prince y'a fɔ sɔgɔmada in na o kumamugu dama dama a tɛ jamana jɔ n'i kumana i bɛ taa sɔrɔ Sogɛli ka mɔgɔ Bubula yɛrɛ tɛ Sogɛli yanni Sogɛli ka na Bubula tɛ yen yan n'u tɛ tiɲɛ kan ne b'a fɔ n'u tɛ tiɲɛ kan ne b'a fɔ Sogɛli ka dɔrɔmɛ tɛ ne kɔnɔ a bɛ sigi fanga la fo ka bɔ yen ne tɛ s'a fɛ yen n mago t'a ka wari la n t'a ka da couleur dɔn n t'a ka tasa couleur dɔn Asimi bɛ ten mais min bɛ n ka jamana bɔ bolo la fɛn bɛɛ bɛ kule la Farzu
buba fane ukatana Assimi ambi ko wallahi tallahi ni Assimi ye sanduru ke transition na ma kelum ke ta kama kaka bo fanga ala kana heradia billahi tallahi wallahi Mali président Simana ko mandia kairaka ka tetebo uti parce que nyame ale de lambi fe fambe saino fe alabana jugori interga sano ko na do me anaka bereni tolerance zero uyata ka do wo kono sanwulumla don tarala bo Umar Mariko ani Seri Usman Madani ulu de tarafu Assimi kolosi maliena bi kadanye ikadanye amba Afrika to Mali era kuna parce anye ko ye le temps so ye la mara minan sana rebellion be kanga sira ulu rebe kanga marfadi mais ni ba fe ka me jamana kuna ambe min fe ika partisan nyaawye 6 mois manase ika fanga di jawma ika ti préparer malien entre la bebita mais ni chuko yala ai ateteme seria obe parce que seria renonci maga ku bebeta me bube ko ku beta Mali kama nere maro conseil nyanama de te Assimi bolo aneta do sandu abule si sandu abata ka ministre bla ko sansaba mais yana utungo ka utunga sansaba yirula utume songa soma o chama be Assimi ko benami ni wallahi atla benami wallahi tallahi politicien de second degré là ma sorra souvore politicien de second degré là minuma delega député duru soro buba fane olu be kanga Assimi nega ga boka katata billahi tallahi agi kolosi Assimi kadine tro wallahi nte penyina bolo nte ta fe mako taka foila memba supporter parce que mimba dati elo sino do temena inshallah azibuna ne Mali bendu sukuna chukomi na bo dongro abetaka kasite ngoni mimbe ninda ne dalenda ka kumaula me Assimi kuma na urona yire ba do ka poste tem patro ta baka jamana fe kuma mugu chara ni barai politicien de second degré to membe barala nyebala o te kuma o Jamina tu Sangare, ministre de la santé, abarka, ale ko kuma mancha, abe baraka la nyebala, ambulance chara, le tanso équipera, fem bebe kanga ke le tanso la kuma mancha, présent sinimbe, farzu ibae, sokal kanami nununa kana bele ube commencer ka do foyene makotola o, sokal tene balo wi. Aha, atembalo de, atembalo, fini, foi. Madel ka saka so, masaka barayorola, awamba ko talaka yi. Anta ya Assimi kuri. Pasa ambado nunu bebeta. Assimi koni beto aka soraziala. Infele mvle ubekmana yani kunungazi. No amma ko te politicien de second degré. Umar Mariko cheke bara malien, kambelentigi. Capitaine de Moribo Siribe Kamelentigi Réseau na ka frelenya belaye de la ka Moribo Siribe kuba ka kuma fla da nyogongoro kay ni fo ya contraire bo abemi nanai abeya nkoro ke mutakatal ka ke kunu ka ke bi Assimi aga koloside malien maine malien betere malien do maine malien chama ngominde akai kolosi anare wallahi agi kolosi malemba fo bichua bapocha metungara fu akadafu aitana ekone koti mechieka nda aitana echieka sisa ambe sera mo gola me no ye min fo bi bon sera o fona tambalo hui ma ba bo contradiction anti se ganyo ko pasambi me utate mali me jago yambake parce que fanga be mino karabiya ka 40 ma ko tumbe mala ngo ma tumbe bole karabi parce que war babulu sanu babulu mumamulu na boranga kor mugu jala nunu nanga tika jala ni mumamulu anga sanu mumbe ma woro de bo bola 10% 20% to betana to o era ma woro nya be mi ibaro politicien menumbe kulela bi ko Assimi kaboye ko olute jena bon barkate fangate ma minuna fangatula quoi
ni fanga tun b'u la IBK tɛ taa quoi an t'olu jate quoi ne kɔrɔ PPR ne b'a fɛ ka question dɔ poser a kun a muso bɛ tuma min CNT la o y'a sɔrɔ bandaw bɛ yan an b'u mankan mɛn n kɔrɔkɛ cɛbilen a bɛ minisiriya la tuma min an b'a mankan mɛn ɔ sisan aw bɛ mankan na mun de la sisan a ka ca an ma sɔn an bɛ aw tɛ se sa an bɛ siran CEDEAO dɔrɔn sinon barika de b'aw aw bɛ se mun de la fanga t'aw la quoi ni n ko barika b'aw la mais fanga force t'aw la e m'u ye o don na u ka monument na martyr e ma martyr o don na e bɛ Modibo Sidibe ye nin ko ninnu na parce que a b'a yɛrɛ bonya c'est un homme digne intègre monument na ni y'u ye hali ne yɛrɛ bɛ jama bɔ a ka ca n'u ye photo b'u kun dogo plateau jukɔrɔ ni a sera nin na Adama Jara a sera nin na olu bɛ se ka transition gɛlɛya mun de la u tɛ taa monument na an k'u ye ko bɛn b'a fɔ cogo min u taara monument de la n ye dɔw kunkolonin ye n ko ala aw fana ala Hasimi de bɛ mɔnɛ don an na n'i y'a ye ninnu bɛ kule la Hasimi nɔ don walahi Guinée président nana président kaso k'a ye min kɛ a tun kan k'o de k'u la maa o maa ye IBK dɛmɛ yan a ma sɔn Alpha Condé dɛmɛ a ma sɔn ka baara kɛ n'a ye k'a tɛ don gouvernement na u tɛ don CNT la an bɛ dugawu kɛ Hasimi ye yarabi Ala ka jamana in ta fanga d'a ma i bɛ zikiri modi sabanan zikiri modi sabanan a bɛ zikiri kɔnɔ i b'o k'a la Buba Fane b'i fo n terikɛ ani n ka jɔnkɛni Buba Fane k'i fo k'i kɔrɔkɛ fo nin de y'a ye o ne m'a f'i ye n ko ni Ala y'i da Farizu kaso 3 bɛ i bɛ tɛmɛ n'o ye yan Siso kaburuso kaso n'i ma minɛ k'i ye wari dun jamana nafolo f'i minɛ n'a ye i ka idéal de la o ye kaso ɲuman ye président o ye kaso ɲuman ye dɛ n ka idéal n ka hakilina o ka ɲi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kira mantonya la n'u wulila Farizu n'u wulila a ye duwawu k'an ye duwawu ko de don wa duwawu ma kɛ Bubu ye yan Bubu ma bin yan duwawu ma kɛ Bube ye yan Bube ma bin duwawu min kɛra IBK ye a kɛra maa ye Mali kɔnɔ a ma bin yan duwawu ko don wa sira Ala ɲɛ i ka tile Gati do ka fauye kono bi baso baralla ko kanna mana kumalame Hashimi inni shokel malide umati do ka fauye kono bi baso baralla ko kanna mana kumalame Capitaine de Modibo Sidibe phare congrès le 14 et le 15 samedi ni dimanche avec un palais du congrès là Farizu bɛ yan k'a fɛ ka namasa de bila Hasimi senkɔrɔ an tɛ jɛn n'a ye politicien barikabannen ninnu politicien minnu ye jamana buruja pendant 30 ans anw ka Hasimi ka na k'aw b'a bila erreur la an b'u natɔ ye k'an b'a makɔ an tɛ Hasimi kana taa u nɔfɛ dɛ mandiya fɛn fɛn bɛ transition ye Hasimi don ne bɔra la bi a bɛ kɛ kunan jɛ ka misigɛn ye walahi Adama i bɛ yɛlɛ o la kunan jɛ ka misigɛn i b'a dɔn a dugu mana jɛ dɔrɔn ale bɛ tugu misiw kɔ pɛrɛ min bɛ bi a b'o dun wula mana se misitigi b'a ka misi ta kunan jɛ bɛ t'i da ɲaga kɔnɔ kow ye nin de ye tu t'a la ta t'a la Kasisi in kɛra a wolola mun na tile bɔra yɔrɔ mun m'u bolo ɲɛsin yen na kura min b'a kɔnɔ ka dɔ fara transition kan sinon nin bɛɛ fɔra dennin na o ka taa 2 milliards ma dɔn 1 milliard et quelques tiɲɛ fu Hasimi ka programme na a tɛ yen dɛ charte b'a ta a t'a kɔnɔ Choguel ninnu nalen M5 mɔgɔw nalen olu de nana refondation an ka mɛn refondation an fɔla ka mɛn Zumana Sako ani Modibo Sidibe de da nin de y'aw ka refondation yan 5 ans refondation Buba Fane o tɛ refondation o ye an ka yelen yɛrɛ de refondation ka segin k'a dilan o tɛ tubabukan na aw ta t'o ye dɛ an bɛ yelen yɛrɛ de Hasimi maaw to i bolo bɛ Ala bolo ni maa ma ko k'a bɛ maga i la Ala b'o tigi lebu walahi i kana taa tu ɲini i kana taa ɲini ko maréchal le commandant en chef le maréchal le général de Diko ko kana taa maa si fɛ yen i bolo bɛ Ala bolo maa si tɛ s'i la n'i bɛ nin sira kan dɛ
belle servo i ka foli be yan katika ka dangile ale de tate na min goye wa ka sara be PDG la za ba ta ka di minum banana o to yu ta dia bebe tabla la ga vesi kunguruni poshi la ka yere ni e ma bien ngo mali ko te ya poshi da ko di du amba ndenga fo très insuri Amadou Maïga sente kono dongono ambe nu togo fu halala nu togo yere wolo nu togo ika foli be bu samage ika foli be basitu samage ika foli be yaki tumbala cherne jalo fana tumbe tane goy na beta hari jita kunyana el haji Ibrahim Boubacar Keita Rona kuya mnega be kaso kono e sisa mami mbeni mbana kela dunguro sisa benye bala o te sokele har na babo kini chi ababo ko president negoti pour dro a place ne do ne ko famara tere ka to a place no dro ne do ambe ba konare fo quartier malila ndogoni ndo antebe me chiela ambe be wati siroyana isepe mogo fo Adaman jara nosra uye bonya danga uye trophée d'honneur ma Omar Chepin anaka maumbu foku wale nyumano ka barka kanuna kama sifu jangine jao ko fuliba ka barka ma balina parce que kanu inoko tala Omar Chepin ni furmuso nyuma fanta konate ka barka uka anniversaire gara samedi vendredi antumbi amba fo ka barka Zege ambifu ambe ture fo kabara nana baneni chamambana sao ture ture ambifu ki wale nyumano dongili dalari zanube dongili dabu hakili to kana ta kasola ture niche wakati sera nega karabe juru tume Nosra Dami le sorcier de la technique miyem bla bololo sampe anterke anan kanumbaga ba club des amis présent ba sori kasoge Zuninga akanga pembe za be vesi de la dongoro maro vesi abaga ke ministry de ndepoido ala ame par zupo kam sokoro ba posenu ana furumso ala kahera kanoi le 14 et le 15 nangama de muribo siribe far madame Gako Salimata anaka mogo Keita congrès quoi congrès be samedi ni dimanche avec le palais du congrès là Dakabana muribo siribe halala muribo siribe kangelentiki muribo siribe aleka kuma manchao yepembe kuma chamana do Congo de bula eka gouvernement ma damando tatla betunye chômeur rachi tunte barala ube journaux kala kadumuni ngegida oh mana bla wari chamanjela maître Demba de la Cabon que si le sourire rentre dans le fromager ka souri beboye Président Pengari de Goy Malikotere, on duguna metigé sur la rue diala, ou Malikoya, Hassimita de Malikoui. Allez nana et prévu irana, million comme un biduru, à Jera comme un biduru à Bata. Warbe Kanga Tatuko Mambaye, Gibondo, ambulance, Yoro Ambe Kankai, Kabarka Mianga Kea, Assimi. N'était politicien si na Boromubu Silbeni Umar Maricon, n'était ma si porté tout. Nous ici pour nous, ça cause la wita et galaka de la qui fili dingawa. Ala ka jamana imbobolola. Seda mogo. Ala kana barka do seda mogo la. Seda ton ala kana barka do la. Kone koti. Nous va faire comme Mali de koni jasi. Ouwe kansi ma ala kana hera kui. Ambo yine ala ba yine. Hakatu beninga salama. La patrie la mort nous vaincrons. Vive Assimi, vive le Mali. Amba fou. Terkere nyare bakere fana ka mogo tungara aitana ambao ko mais min kadine bugula e maréchal général ay tenim bla na ba nyini au kana malien ba ota sino ka bo sanduru transition te transition dugo e manda utsika beo atenye hakedo beninga salala Mahamadou la patrouille la mort nous vaincrons Laji Keita nintu e bugula ka kutuba na diari Amenyogombolo. Namadié le maréchal de Duco,
o y'i kunko de i ka barama ju bɔgɔti i k'i ka da bari i k'i ka so bi kan ne tɛ se hakɛto bɛ nin kan salala Mahamadu